Burkina Faso ko kama sɔrɔ fanga ɲɛmaa kɔrɔw bɛ ko dakiliɲara yaasa ka se ka olu ka fanga kura bila sen kan. Jamanadenw bɛ wuli ka jɔ ra ka to k'a fɔ ko olu bɛ fɛ nin fanga kura ɲɛmaa ninnu ka tigɛdi ɲɔgɔnma kɛ ni Rusilakaw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛkɛjɛnkulu min tɔgɔ ko Wagner. Ameriki jamanatigi ka dalaminɛ Vedant Patel, ale ye kankari gbasi Burkina Fasolakaw ye ko u ka tigɛdi ɲɔgɔnma bɛɛ dabila ni groupe Wagner ye. Nin laseli nin bɔra tuma min na, an ye lɔnnikɛla dɔ sɛgɛrɛ i n'a fɔ Burema Ouedraogo, ale k'a ka hakilinata di an ma. Je crois que ce sont des gens de Ne ka miiriya ra, nin ye sen dora ko dɔ ra min ti Américains ka sira ra. N bɛ se ka faamuyali kɛ ko Américains bɛ siranna Burkina Faso ɲɛmaaw kana gbɛrɛ cogo dɔ Rusilakaw kɔrɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la mercenaire jɛnkulu min tɔgɔ ko groupe Wagner. Nka o bɛɛ n'a ta, ka se ka to Américains kana u da don Burkina Faso ka politiki ko a n'a ka coopération ko ra, i n'a fɔ olu de kan ka latigɛ ta k'a fɔ ko Burkina Faso ka tigɛ di jamana dɔw ma walima a kana di dɔw ma, ne fɛ o ye damatɛmɛ ko le ye. Effectivement, à ce niveau-là. Dieudonné Ouedraogo, ale ye san 20 kɛ Rusi jamana kan ka sɔrɔ ka yɛlɛma ka na Burkina Faso kɔnɔ. Ale fana bɛ kolɔn politiki sirakow kan. Mais en réalité, ne ka miiriya ra, Burkina Faso mako ti dunan sira ka se ka n'a ka jamana lankɛnɛya. A ko fɔlɔ min kan ka kɛ Burkina Faso denw fɛ, o ye u ka lanaya la o yɛrɛ le kan ka se ka u ka jamana basigi. Territoire burkinabé n'incombe qu'au Burkinabé. Burkina Fasodenw makoɲa bɛ fɛn min na, o ye bolimafɛn ɲɛnamaw le ye ani kɛlɛkɛminɛ ɲɛnamaw ye. C'est d'équipement. Faso ka fangakura ɲɛmaa, Kapitɛni Ibrahim Traoré, y'a fɔ a ka laseli fɔlɔ kɔnɔ ko ale ma dantigɛ ka bɔ a bɛna baara kɛ ni maa minnu ye. A ko ale bɛna filɛ a makoya bɛ minnu na, a bɛna se ka welekan di olu le ma. Nin tun ye Kadɛ Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.